Assalamu alaikum. Karamɔgɔ. Dili. Wa alaikum salam. I ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ. Kɔri baasi t'i la? Somɔgɔw dun karamɔgɔ? Nba. Se sigiyɔrɔ bɛ? Awɔ, k'an sigi. Awɔ, i sigi. Ah, n'Ala sɔnna. Dili. Laila. Alhamdulillah. Somɔgɔw bɛ yan? Baasi foyi tɛ yen. Se. Nba, an kɔrɔ n'an dɔgɔw. Baasi foyi t'u la. An ka du maa ɲumanw. Baasi foyi t'u la. Bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi tɛ. Kɔri baasi t'u la? Se. Nba. Ala k'an sɔn. Amina. Ala ka sababu ɲumanw k'aw ye. Amina. Aw bɛ cɛlasigi min na, cɛba Ala k'a diya aw la. Nba. Karamɔgɔ. Han? Welekunba yɛrɛ de kun don. Walayi, i b'a dɔn e mɛnna ne nɔfɛ. Ne y'o de fɔ, i b'a dɔn sisan ne karamɔgɔ Wɛnzɛn ka kurusiw de cayala. I m'a ye maaw de bɛ wuli ka taa ne sɛgɛrɛ, ne man teli ten ka maa sɛgɛrɛ. Yɔrɔ sa. Awɔ, awɔ, Varan dun? Ah, eh. Varan. Ale cɛ ye balawuden dɛ. Ne ne su fila de. Ɔ. Ne ɲɛ tɛ da Varan kan. Han? Ne su fila. Ne ɲɛ tɛ d'a kan. Ayi, ne ma nin. E ye mun faamuya o la? E su fila. N'a fɔra muso ye furulen don, cɛ tɛ sigi so. Su fara tile kan a b'a kun fɛ. I welekunba yɛrɛ de kun don. N'i bɛ se ka ne ɲininka ne mago t'o la. A bɛ diya ne ye, a bɛ diya ale ye. Dili, hakɛ to dɔɔni ta, ne m'i ka bamanankan faamu. Ni ne ye e faamuya o, an ye e ka di kɔɲɔ zamɛ dun a ma mɛn. Cɛw ka pan ka wolokuw k'o la. O kuma na Maɲamaga ma don e kun e ka kɔɲɔso la dɛ. Maɲamaga donna. Ɔ, Maɲamaga bɛ se ka don e ka kɔɲɔso la cogo di? Varan ka tila ka to ka bɔ ka taa si a kun fɛ. Ayi. Cɛ Fara. La ilaha. Cɛ ka bon dɛ. Kan jumɛn de b'i da? Non, kan foyi tɛ yen. Ko bɛɛ ka ɲi. Cɛ ko ka fisa, ko ka fisa dɔɔni. Fara, i yɛrɛ ye wari sɔrɔ dɔrɔn i tununa mɔgɔ la circulation na. Ayi, non, Loso. An t'i kibaruya mɛn gɛrɛn na foyi foyi. Non, kana n'o fɔ, tu sais, c'est-à-dire ni n bɔra ka mobili jɔ lavage la komi n fɛ ka na. I y'a ye. Ka so kɔnɔ. I y'a ye, i y'a ye. Bon, an ma mun faamuya ne ka tunu ko la. Ɔ. Sisan n bɛ baara kɛ tubabu dɔw de bolo. Ouais, ouais, ouais. N yɛrɛ kɛlen don chauffeur ba de ye. A blanc. I ma ye. Bon, olu de kɛlen don ka n tunu, n muso yɛrɛ tɛ ka se k'a faamu. Ah. Ale ɲininka a bolo, n bɛ ka taa sunkurubaw de fɛngɛ ka don parce que ne bɛ se ka 2 ou 3 semaines kɛ ne tɛ na so kɔnɔ. Bon, tubabufɛ baara kɔni vraiment a bɛ ten de dɛ. Bon, aw fɛnɛ. Ne y'a fɔ a ɲɛna, bon, anw filɛ, anw bɛ se ka yaala yaala cogo mun ka d'an ye, ka don so kɔnɔ don cogo mun ka d'an ye, mɔgɔ t'a ɲininka k'a kɛra cogo di. Ah bon, c'est pour cela que ne y'a fɔ k'a ka muso furu koyi. Ɔ, i Maɲamaga donna. Ɔ, Maɲamaga bɛ se ka don e ka kɔɲɔso la cogo di? Varan ka tila ka to ka bɔ ka taa si a kun fɛ. Ayi, o kɔni, ayi, o kɔni o tɛ faamu. Karamɔgɔ, i welekunba yɛrɛ de y'o ko ye. Ne yɛrɛ tɛ foyi de ɲɛdɔn nin ko foyi tɛ. A ko taara ka ne bolo dan. Sisan Maɲamagaw ka baara ye jumɛn ye? Han? Ne tun bɛ Varan dɔn cogoya min na, wulada fɛ, sɔgɔmada fɛ, i b'a fɔ ko Varan bɛ yaala, nka su fɛ, walayi ne tun bɛ se k'a fɔ ko tu, ne bɛ n tɛgɛ da kuranɛ kan, Varan tun tɛ yaala su fɛ, walayi Varan tun tɛ yaala su fɛ. Karamɔgɔ, jogo de donna la bi. O tuma e tɛ si yɛrɛ kɔrɔ de wa? Han? Ou bien i dɛsɛla de? N ma dɛsɛ. O tuma a tɛ susuni kɛ wa? O bɛɛ dabilala, hali n'a kun nana an kun bɛ kalɛ min kɛ kɛ. O bɛɛ de tigɛlen don. Wa. N'i y'a mɛn k'a bɛ susu kɛ, an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na de o. A bɛ sunkurubaw bolo. Ɔ, i y'a ye, bon, aw lafiyalen bɛ ne ye sisan o. Ayi, ayi, Cɛ tɛ wa? lafiya tɛ, komi baara n'a cogoyaw de don. E bɛ don so kɔnɔ, se bɛ ɲininka, ni e bɔtɔla ye min cɛ tɛ. Ouais, effectivement. Bɔra, bon, anw bɛ don so kɔnɔ, ala tɛ fɔ k'i taara min, i bɔra min. Tiɲɛ, ne bɛna mun f'i ye. Ɔ. Muso furu de bɛ laban walayi. Bon, an kɔni Walayi b'a dɔn bilayi. muso furu kɔni bɛ laban sa. Ɔ, cɛ, a ka cɛ gana tɛ laban koyi. Ni nɛnɛ bɔra sisan. I y'a famara ɲininka. Aw de bɛ to mɔsɔn mɔsɔnni na. Bara kanu fɔ sa, Fatim bɛ, Ayisata bɛ, Worokiya bɛ, Bintu bɛ yen. Nin tɛ Kiyatu yɛrɛ ka verre ye wa? N ko Kiyatu ka verre ye nin ye. Cɛw belebele. Cɛ bɛɛ kɛ kɔni. Wara a bɛɛ ka ɲi. Non, walahi, N'o walahi, tunna, cɛ tunna. ninnu yɛrɛ fɛ. Wara, a ka belebelew ka mobili tɛ wa? Walahi, Nin bɛɛ tubabuw ka cɛ. mobili ye o. Cɛ yɛrɛ hali I i m'a lajɛ k'i yɛrɛ bisi sufɛla ka mobili dɔ diyan ko i ma ye wa? Cɛ, i tɛ manamana ko dabila. Ah, Depuis an fitinin, e bɛ se fɛn dɔ de la. Hali moto yɛrɛ ɲɛnama e tɛ se o la, i t'i jɔ ko mobili, o mobili. Sani ma ye mobili la, n ko ne tun bɛ fɛn kɛ ka mobili ko, Baroba ka mobili ko. La jira. E ni Ala cɛ Loso. Ɔ. Mobili ko o b'a yira k'e bɛ se mobili la. Cɛ, i yɛrɛ bonya sa. Ah, sufɛ waati dɔ la kɔni ne tun b'a wuli dɛ. Ani e y'a boli est-ce que o ye kelen ye? Awɔ kɔni tɛ n bɛ siran ka mobili boli kelen na. I bɛ bɔ ni ne bɛ halisa i ka ko ninnu ma b'i la quoi. Ayi ni kɔni ye cɛ ye kɔni ka kalan dabila don kelen dan kelen ka susuni dabila don kelen dan kelen e ɲinɛna pentelini kɔ wa? A y'o fana dabila. Ne b'o de f'i ye karamɔgɔ n ko ɲɛ tɛ d'a kan. Sunkurubaw y'a minɛ i la. Ne bɛ se ka mun kɛ karamɔgɔ n'i sera ka don ne jigi kɔrɔ o bɛ diya ne ye dɛ. N bɛ don a kɔrɔ nka kuma bɛ caya dɛ. Karamɔgɔ kuma kana caya. I sɛgɛnna. Wala i hinɛ de bɛ ne la sisan Jeli. I ma ye fo k'i fasa. Kurukuruninw yɛrɛ bɛɛ bɛ ka bɔ i ɲɛda la ten walayi. I ɲɛda bɛ bɔ portefeuille kɔrɔ. Karamɔgɔ sɛgɛn ka baara n'a fɔra i tɛ dumuni sɔrɔ ka dun cɛ bɛ tile a kun fɛ hali nasɔngɔ tɛ ne bolo o bɛ kɛ cogo di. Jeli hali ne kun ka furu daga de la ni nin ye walahi. Bon i bɔra i kɔrɔ b'a karamɔgɔ jate ko koro tɛ ko olu y'o de fɔ ye nɔ toujours na k'a rester dans mon derrière. Mais an ka don so kɔnɔ parce que n bɛna don so kɔnɔ quoi. An ka ɲɔgɔn bila ayi i bɛ se ka komi n tɛna sigi ni n bɛna n ka dossier ta. I bɛ dossier ta dɔrɔn i bɛ bɔ. Voilà i ma. Problème t'a cɛ kana ɲinɛ an kɔ dɛ. I yɛrɛ bara. Non o kɛlen don. Non k'an bɛ dɔɔnin dɔɔnin dɔ la. Walayi o kɛlen don. Ah chaud. Bara bara bara. Jeli nin banna. Kana jɔrɔ o la bilen yɛrɛ a bɛ ɲɛnabɔ. Diɲɛ fɛn foyi tɛ yen ne karamɔgɔ wɔnsɛ bɛ dɛsɛ fɛn min na. Fo ni n banna. Karamɔgɔ i wele kun ba yɛrɛ don n'i sera ka ne cɛ minɛ ka di yan. K'a siri n hali ne kana taga o ka gɛlɛya ma. A kana bɔ yɛrɛ. Walayi o kɔni o ka nɔgɔ an bolo sa. O ye da ka sunɔgɔ de ye. Yarɔ dɛ. Ɔhɔ nka Jeli ne ye ɲininka kuma dɔ la e y'i tulo latɛmɛ a kan e ma ne jaabi ka ɲɛ. Karamɔgɔ mun kuma ye? Ne ko est-ce que e bɛ pendelu siri wa n'a nana? Ne y'o fɛ o. Ne tun bɛ pendelu siri yɛrɛ i bɛ pendelu siri min dɔn dɛ. Pendelu tun tɛ fɔ ne ka bɔ ne la yɛrɛ. Ayi pendelu siri cogow tɛ kelen ye dɛ parce que n'i ye muso o muso ye a cɛ bɛ bɔ yan ka taga si a kun fɛ i bɛ taa sɔrɔ a dacogo man ɲi. Karamɔgɔ fo ni dɔ fɔ ne o la dɛ. Ayi i t'a sɔrɔ i dacogo man ɲi parce que ni e yɛrɛ dɛsɛlen y'i ka so kɔnɔ problème na ka na karamɔgɔw ni somaw ni bajanbilakaw wele i bɛ taa sɔrɔ sɔngolo dɔɔni b'i yɛrɛ la dɛ. Ɔhɔ o de la n tun bɛ fɛ k'i ɲininka n'i ka pentelini siri cogo man ɲi an b'o falen. O bɛ falen cogo di karamɔgɔ? Cɛw ni fara nana ne ye pentelini siri e b'i munumunu a kɔrɔ cogoya min na e k'o yira ne la tantɔ. N'a ma ɲi dɔrɔn n b'a f'i ye i b'a falen. Ka wuli k'o yir'i la de. Ɔhɔ i b'a kɛ i n'a fɔ pentelini b'i la i bɛ ne yɛrɛ kɛ i n'a fɔ varan ma kana ne kɛ karamɔgɔ ye i bɛ ne kɛ i n'a fɔ varan. Awɔ i b'o kɛ i b'o kɛ awɔ o kɛ o kɛ o kɛ o kɛ kɛ e bɛ o tɛ nin ye misi de ne bɛ ka nin kɛ tan a bɛ i n'a fɔ i bɛ ka misi de kɛ awɔ muso o muso bɛ yen ni n'i ye pentelini siri k'i kɛ a bɛ n'a fɔ i bɛ ka misi de kɛ cɛw t'o faamu quoi awɔ i bɛ position de falen awɔ position kɔrɔw ka ca sisan kelen kɛ. Ne ta ko ne ta. Awɔ. Ne bɛ n girin i n'a fɔ n bɛna fɛn dɔ ta. Ayi e ka segin a kan. N'o de f'i ye cɛ bɛ nɛgɛ nɛgɛ de i bɛ taa ni cɛ ye ralenti de la ɔhɔ e k'a fɔ komi i b'i girin ka fɛn dɔ ta awɔ. Sisan n b'a kɛ tan. Awɔ i b'a kɛ ten. K'a kɛ cogo di? Awɔ e Alahu akibaru e b'a kɛ ten de e ye kɔrɔbɔrɔden ye kodi i ɲɛ faralen den baro hali i tɛ maloya ne ma. Awɔ n y'a faamu bɔn sisan tagaba kura dɔw de bɛ yen ne filɛ ne bɛ leçon de morale de kɛ mɔgɔ kun. Leçon de morale. Awɔ bɔn pentelini n'i ye pentelini siri sisan n'i y'a siri parce que pentelini tɛ dan cɛ a tɛ dan muso yan. Awɔ bɔn n'i y'o siri sisan n'i cɛ nana sisan kana n'a wele varan dɛ i b'a wele ko chérie bon n'i nana i b'a kɛ tan kana na pressé quoi n'i pressé la dɔrɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ bon n'i y'a kɛ tan i bɛ na bon n'a fɔ an ba ni su dɔrɔn hali n'a ma sɔn ka bisou kɛ i bɛ bisou k'a la awɔ i sigi i sigi o dɔrɔn de don i sigi walayi hɔrɔnden awɔ awɔ walayi n yɛrɛ sɔrɔ awɔ hɔrɔnden awɔ ayi o ye karamɔgɔkan ye e t'o faamu i t'o faamu nka n bɛ fura dɔ d'i ma a fura in ni i cɛ n'a sera a kɔnɔ Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ. Ni i cɛ, i m'a fɔ a tɛ don su fɛ wa? Fɛn bɛɛ ni Ala cɛ ni 18 heures ni 18 heures pile y'a sɔrɔ kɛnɛma. I kana n ɲininka n bɛ taa n karamɔgɔ ɲininka. O ma kɔrɔbɔ fiyewu. Ayi ne b'a dɔn o tɛ kɔrɔbɔ. Ko ni ne karamɔgɔ wɛnzɛn tɛ, maa si tɛ nin fayida nasuguya ninnu d'i ma. Pentelini siri cogo hali maɲamagaw t'o dɔn bilen n'anw tɛ. Awɔ dilan dacogo fana bɛ yen dɛ. Dilan dacogo bɛ yen dɛ. N'i dacogo ma ɲi dilan sanfɛ, parce que muso dɔw bɛ yen olu dako ka jugu quoi. Dɔw b'i to tan. I y'a ye bon cɛ t'olu si fɛ. Sisan cɛ t'u technologie de développé la. Ɔhɔ i y'a faamu. An t'olu kalama o. Awɔ i n'o de fo walayi e ba kɔni ye den de wolo nka a ma ko kɛ walayi. I tɛ bɛrɛ dɔn i tɛ bɛrɛ dɔn. To ka ne karamɔgɔ wɛnzɛn wele sinon han i komi yan tɛ ne ka baara yɔrɔ ye. N'i tun bɛ ne fɛ yen hali ne tun bɛ dilan dacogo yir'e la. Ne tun bɛ bentelini yɛrɛ siri cogo yir'e la. Ayiwa banna karamɔgɔ. E ale tɛ jɔrɔ bilen o. I y'a ye cogo di? Ɔ bon baasi tɛ. I komi yan yɔrɔ ye aw ka so kɔnɔna ye. Insécurité bɛ yan dɔɔnin. Ni i lafiyala waati dɔw la, yɔrɔ in cɛ tɛ sɔn i ka bɔ. Ayi a tɛ sɔn ne ka bɔli ma o. E yɛrɛ b'a dɔn a tɛna heure minnu na. I bɛ t'o heure ninnu kɛ ne fɛ yen. Awɔ ne fana bɛ awɔ. O heure ninnu kɛ e fɛ yen. Awɔ. A ma nusi tigɛ e la wa? Ɔ ni cɛ kelen y'i faga kɔni cɛ kelen cɛ 133 33 de b'i su kasi kɛ. O kɔni bɛ karamɔgɔ. I ka mun fɔ kɛ? An t'o bɔ a la. Foyi o kana n'o fɔ sa. An bɛ jumɛn bɔ a la ale m'o bɔ a la e ye wa? N'a y'o bɔ a la e ye na ne b'o don a la i ye. Awɔ o la i bɛ dilan kalan ka dilan dɔn parce que muso n'i ma dilan kalan ka dilan dɔn i ka musoya ma dafa. Awɔ i y'a faamu. Ni dilanw kɛcogoya yir'i la. N'i ka kuma mɛn. Awɔ. I ye n faamu. Kɔri i m'a bila ka taa fan wɛrɛ fɛ dɛ. Bilasirali dɔrɔn de don dɛ. Awɔ. Ala. Dili. Walayi sinon i ma furu cɛ ɲɛnɛma ma dɛ. I furula kamalenba ba de ma. Ɔhɔ sisan n'i bɛ fatiya ta. I bɛ fatiya ta tantɔ. Bon n'i bɛ bon n'an bɛ tileganfɛla la. N'i bɛ seli sɔrɔ. Awɔ awɔ Bara i ka kɛnɛ kɔri baasi t'i la walayi e nana sɔrɔ an ka fayida la awɔ. E yɛrɛ depuis n ka mariage bɔra la n kun b'i ye dɛ. Walayi i jɔ n ka a laban fɔlɔ n b'i jaabi. I ye ji di karamɔgɔ ma. Awɔ o kɛra. An mɛnna baro la dɔɔni yɛrɛ. O kɛra hakɛ to dɔɔni n bɛ fayida dafa i bɛ sɔrɔ ka kuma i fɛ awɔ sisan n'i ye fatiya ta tan ni tileganfɛla don han kana na sɔn ka kuma kana na sɔn i ka seli suran ka bɔ kɛnɛ ma i b'i ka seli suran kalan i kɔnɔ. N'i y'o kalan i kɔnɔ i ka kuma laban min bɛ se ka bɔ kɛnɛ i b'a fɔ ko alihamudulilahi rabil alamin. I y'a faamu? Baasi tɛ. Bara walekum salam i ka kɛnɛ kɔri baasi t'i la nba. Cɛ ne yɛrɛ tun y'a f'i ye waati dɔw la depuis ne ka mariage bɔra la ne tɛ ka kɛ yan ne dun tun y'a f'i ye k'i ka to ka na maramu kɛ. O kɛra o kɛra. N y'o de daminɛ tantɔ e yɛrɛ nana sɔrɔ n y'a dege kulubaliw la sisan an tilala tabaca da yɛrɛ la n ye fatiya tacogo yira a la. Walayi ayi i komi e nana ka ban n tɛ fɛ k'an da don aw ka baroniw na. Ayi n bɛ boli ka taa ka na. Karamɔgɔ i b'a dɔn mun don. Awɔ. E k'i sigi dilan kɔnɔ parce que n bɛ fɛ ka dugukolo dɔ dun. Dungolo dɔ don i bolo. Dungolo. Voilà. Alhamdulillah. Tabarikala. N bɛ sigi. N bɛ sigi. Awɔ i yɛrɛ. Awɔ walayi. Dili. Foyi mɛn ka kuma la. Walayi a n'a fɔ nin ye don bɛɛ dɛ. K'a ma fɛn min sa nin su de filɛ tan. K'a ma sɔn ko. Karamɔgɔ foyi mɛn sa. A n'a fɔ a ye dɔ mɛn dɛ. N'a sulen don. Ka su. Ɔ i y'a faamu. A bɛ kitabu 17nan kɔnɔna la. Awɔ n'i b'a dayɛlɛ don min na. K'a fɔ k'i bɛ kitabu in kalan don min na. I k'i jija i k'i jɛnɛba ko dɛ. Ka jɛnɛba ko. Awɔ n'i ma jɛnɛba ko. Walahi n'a m'i gɔlɔngɔlɔn k'i kɛ a b'i kɛ ruguden ye. Jɛnɛba ko tɛ yan. Awɔ. N'Ala sɔnna n b'o. Awɔ i y'a faamu. Awɔ n y'a faamu. Parce que kutuba ninnu ka jan. Awɔ souvent kutuba dɔw bɛ yen. Olu bɛ kalan mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ. O kutuba ninnu filɛ nin ye. Karamɔgɔ kasi yan. Ayi n hakili i b'a dɔn ne yɛrɛ de kuranɛ ne hakili jiginna kuranɛ la dɔrɔn ji bɛ jigin yɛrɛ de. Ee a ma s'o ma sa karamɔgɔ a ma s'o ma. I y'a fɔ n ye cogo min n b'a bɔ sira fɛ. Awɔ n y'a faamu. Kuranɛ i b'a dɔn kuranɛ ye kuranɛ yɛrɛ. Souvent kuranɛ dɔw bɛ yen nɔ n'i ko k'i b'olu kalan. Karamɔgɔ a ma s'o ma sa a ka ɲi. Ayi karamɔgɔ a ka ɲi sa ɲɛ ma. Kasi kana karamɔgɔ kana kasi sa. Ah, Ɲɛji cɛ. awɔ, n y'a cɛ. Ti. Wala. N bɛ fɛ i ka kitabuba i k'o de kalan ne ye sisan. Kitabu wa? Komi i tun bɛ ka kitabudenni kalan ale ye. Awɔ. N bɛ fɛ i ka kitabuba de kalan ne ye. Kitabu tɛ kalan ka bisi to mɔgɔ bolo o ye. Aa ee karamɔgɔ a bɛ kalan ka to ne bolo. I b'a teliya. I b'a ye i ye nin y'a f'i ye k'i cɛ kunkolo bɛ ko. Hey! Ne yɛrɛ bolo n'i ko ko ne kunkolo ma ɲi n b'i kan tigɛ ka bi i kunkolo da la sisan. N y'a f'i ye ka na wele. Fɛn fɔ n ye n bɛ mun faamu a teliya. Fɛn fɔ n ye n bɛ mun faamu sisan. Ale de ne wele wala. Karamɔgɔ e m'a fɔ k'i bɛna ne cɛ minɛ ka di ne ma. Ne dili ne. E m'a fɔ k'i bɛna bɛɛ Karamɔgɔ e de ko don e ye karamɔgɔ de wa ou bien e ye jumɛn de ye? Ayiwa n bɛna a ɲɛ f'i ye sisan. E ni sanfɛrɛ cɛ e de ma ne wele. E de ma ne wele. Karamɔgɔ e ma na ne fɛ yan nɔ ko fo e karamɔgɔ. Ee dili. Ko ne ka to ka t'e fɛ yen nɔ ko. Ee dili. Wuli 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 wuli. Karamɔgɔ. E ala ye tɔnɔ fara jɔ n bɛna ɲɛ f'i ye. N'i ko ko tɔnɔ E ala a bɛ n'Ala cɛ ni m'i kun. Ne lamɛn sisan ni maa fila bɛ kɛlɛ la ne ye kelen lamɛn n'i ma kelen lamɛn i bɛ N fu tulo kɛ. b'i la n tulo b'i la. Owó i bɛ ne lamɛn de. Dili. E karamɔgɔ. E m'a fɔ ko ni ne cɛ tɛ dɔ la ko ne ka to ka t'e fɛ yen nɔ baro la k'e bɛ pɛntiri siri cogo ni Ni dilan. sanfɛ- Karamɔgɔ karamɔgɔ i b'a dɔn i tulo minɛ quoi i tulo minɛ. I k'i tulo minɛ. I k'i tulo Maa minɛ. minɛ o e ka ne lamɛn. Ne Mais e kun den nin. Ne E kun den. e ala e t'o sa e t'o sa. Ala bila ale de ko k'e bɛ bɔ sufɛ k'e bɛ to ka taa bariso la. K'e bɛ sugu de bɛ yaala walayi ale de y'a K'ale bɛna ne cɛ minɛ ka di ne ma ko ne ka to ka taa si ale fɛ yen nɔ ko ni e bɛ don min na. Karamɔgɔ e m'a fɔ. Ne yɔrɔ jumɛn? Yɔrɔ E de ko jumɛn? don. Hey n lajɛ. Awɔ I ɲɛ bɛ ɲɛ couleur la Ɲɛ couleur kɔni. A bɛ cogo di couleur jumɛn de don? Rouge. Rouge tɛ wa? Awɔ. Wuli e k'i e kun karamɔgɔ. Walayi i b'a dɔn karamɔgɔ gɛn dagalen don nka a bugɔli dagalen tɛ. I tulo minɛ karamɔgɔ. I b'a teliya sisan sisan. O ye lɛ. Parce que ne t'a dɔn ni donc e bɛ yala e bɛ muso furulenw de darake tan tɔ. Ale ye ne wele ka na a bɛɛ lajɛlen ye ne wele ne ma na yɛrɛ. Fa de bɛ ne la ne Karamɔgɔ e k'i tulo minɛ ba ye i tulo minɛ i teliya. Bébé karamɔgɔ k'e bɛ to ka taa si sunkurubaw de bolo. M'a fɔ n m'a fɔ n m'a fɔ ni mɛ bila mɛ kalan na n m'a fɔ. I tulo minɛ karamɔgɔ i tulo minɛ. E ala e. Voilà. Ni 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 wuli ka bɔ n kɔrɔ wuli ka bɔ. I tulo minɛ. I k'i tulo ni un m'a compté dans trois ni b'i tulo minɛ n b'i tulo ci sisan. A mɔgɔ si la a jigin. Bara n sutura sa. I k'a teliya. N sutura. Bara n sutura. N sutura ala kama. Ta ka bɔ yan. A i jɔ dɛ i tulo minɛ i tulo minɛ. N bɛ taa n bɛ taa. Kelen kɛ kelen kɛ. Jeli i si ta de bi. I Ala y'i fa. i tulo minɛ. N b'a fi fa. A teliya. Walayi karamɔgɔ ne tɛ yafa e ma dɛ. I yɛrɛ ti yafa. Walayi ne tɛ yafa karamɔgɔ. Ne yɛrɛ ti yafa. Furusa la. Merci. E mɔgɔ tɔɲɔna de. E ni karamɔgɔ sugu bɛ yala mɔgɔ Fo n'a sɔrɔ ma ne lebu dɛ a bɛɛ E ne cɛ. mɔgɔ tɔɲɔla. Ne de ne lebu. I ye E bɛ fɛ ka ne ka furu de sa. Ne m'a sa a bɛɛ ne cɛ ne y'a siri ni ne b'a sa. Karamɔgɔ i y'a karamɔgɔ i yɛrɛ ko la. Walayi bi karamɔgɔ ko ne ka taa si ale fɛ yen. Ko ne cɛ Karamɔgɔ ne e ko Ne si fɛnɛ bɛ yɛlɛma i bara de. i sen yɛlɛ kogo la i teliya. N'i y'a I y'a fɔ. I k'i sen yɛlɛ kogo la. A ye nkalon da n na nkalon min I tiɲɛ. k'i sen yɛlɛ kogo la. Mɛ a ye nkalon de N da. t'a f'i ye bilen. N ka kɔrɔtɔ i la. Ni n'i kulela tuguni. Ani fɛnɛ a ko ko ne ka n biri ko ne ka pɛntiri siri. Karamɔgɔ i b'a kɛ. I sen i b'i sen yɛlɛ kogo la wa i t'a yɛlɛ. Bara i ye n faga. I b'i jɔ i b'a yɛlɛ wa I i bɛ t'a yɛlɛ. faga dɛ walayi. I b'a yɛlɛ wa i t'a I yɛlɛ. bɛ faga. I b'a yɛlɛ wa i t'a yɛlɛ. Bara n den bɛ ne kɔsɔn. I sen yɛlɛ. Walayi denmuso I kelen bɛ ne sɛgɛn. bolo. Denmuso I kelen. k'i sen yɛlɛ. E bɛ faga ne fatu de o. Aa i tɛ n faga cɛ. N'i kumara karamɔgɔ tuguni. Bara n faga sa n faga cɛ. K'i faga. E karamɔgɔ sugu bɛ karamɔgɔ tɔw bɛɛ tɔgɔ si. Ee ala woyi ne sara. Ee ala ye woyi. Ee ala. I jɔ i jɔ yɔrɔ kelen. I bɛna n sɔrɔ yan. A bɛɛ ni Ala cɛ e yan n b'e faga o. Na yan. E bɛ ne bugɔ bébé. N'i ka na yan. I b'a dɔn ni ne ko ne bɛ n'e bugɔ wa ni m'i faga de a bɛɛ ni Ala cɛ. I b'a dɔn i bɛ mun kɛ sisan i b'i ka minɛn ta i bɛ taa. Ee bébé ka n'o kɛ na. N'i ka n'i kasira n da la ni m'i kan tigɛ i ka fɔ n ma tu ɲamɔgɔden ta tɔ. Ee ne bɛ taa min. Don i k'i ka minɛn ta i ka bɔ.